farafina kono la jaba be di kan degun be di kan min ye finitigiw ye min ye posu kɔnɔna ye ka a bɛ to yɛrɛ bɛ yɛrɛ ɲininka halisa o tuma mun de bɛ yen hali kɔsa in na maa caman y'a jira k'a fɔ burukinakaw ye wuli ka jɔ kɛ AES hukumu kɔnɔna na ko falen ka don nka a kɛra tɔ k'a jɛ sabula mun na maa minnu bɛ yen n'olu bilalen don baaraw la olu b'u ɲɛmada ɲɛmadali kɛlen don degun ye bi farafinna ko caman na mun tɛ se ka sen sɔrɔ farafinnakaw ma se ka jɛ hali bi ka wari kelen dilan farafinnakaw ma se ka jɛ hali bi ka farafinna kuntilennaba mun taara k'olu sinsin halisa bɛɛ b'i yɛrɛ la bɛɛ ko n yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i yɛrɛ makaran wa maaw siralen don ɲɔgɔn ɲɛ visa ko in sɔrɔbaliya k'a ju ye min ye caman bɛ bi olu bolo u ka sɔrɔ ko ta nasira fɛ olu ka dugu yiriwali ko ta nasira fɛ tɔw mana na ka na to olu ka a bɛ kɛ degun y'u bolo lakanabaliya ko kuma fana bɛ ka fɔ a ko la ko yɛlɛma san jumɛn farafinna bɛ na a yɛrɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ min ye nanzaraw ye olu n'u ka fɛɛrɛw b'u nɔfɛ Union européenne Union France min ye Russie Afrique ye Chine Afrique États-Unis Afrique Turquie Afrique ko ka ninnu to sen na san jumɛn farafinna bɛ na a yɛrɛ sɔrɔ farafinna ka kelenya farafinna ka yɛrɛma hɔrɔnya tutigɛbaw tun ye miiriya min kɛ ko a ko kɔni dalen don sira la bi sabula min ye farafinnadenw yɛrɛ ye danaya to u ni ɲɔgɔn cɛ ko hali dulati min bɛ kɛ farafinna o wariw o musakaw o fɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ nanzaraw fɛ yen min ye farafinna yɛrɛ ka soba ye n'o o ye a ka kelenya soba ye n'o bɛ Addis Abebakaw fɛ yen nin bɛɛ lajɛlen musaka bɛ bɔ nanzaralakaw fɛ yen arabu jamana fila n'olu y'u sen bɔ a la a tɔ bɛɛ lajɛlen a ka gɛlɛn u ma u ka se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko hali kɔsa in na Sine de ye yɔrɔba dɔ jɔ k'a bɛna o d'u ma tuguni k'a sɔrɔ n'o tun sera ka kɛ izini ye o bɛ baara min di farafinnakadenw ma k'o nafa tun ka bon ni nin bɛɛ lajɛlen ye ko yaasa an k'an yɛrɛ ta ko fɔ an ka sɔn an ka degun an ka magan kɛ an ka kɔnɔgan kɛ n'o banna don min lala an ka yɛrɛma hɔrɔnya an bɛ sɔn k'a sɔrɔ han. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Bibi na taabolo yɛlɛmana an ka wolomasiri tabaw fɛ pewu Kidal marabolo la fo ni maa min ye i da i disi kan ka taa dɛ n'o tɛ maaninfin jɔlen marafa b'i bolo i ni pankurutigiw bɛ ɲɔgɔn na wa i ni dugumacɛw bɛ ɲɔgɔn na nin y'a tile 3 fo ka taa se a tile 4 ma doni ni bɔli Kidal kɔnɔna na a ma nɔgɔn fiyewu dugudenw ja olu sɔmi janyana a mɛnna olu ka minɛnw cɛ ka bɔ dugu in kɔnɔna na pewu o la sa bi min ye armée ye ale ye baaraba min kɛ nin tile 3 laban in na Kidal so minnu bɛ yen bamacɔya ni ɲɔgɔnwale kɛbagaw kɛlen don ka t'u dogo wo minnu kɔnɔ anu bɛ k'u ka wulikajɔ maa minnu bɛ fɛ k'u ka wulikajɔ la sinsin yɔrɔ minnu na olu cilen kɔfɛ bi fala ye maaw ye fini falen han bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲini i bɛ se ka bɔ nin kasara in ale kɔrɔ cogo min o la sa a yera k'a fɔ bi bamacɔya ni ɲɔgɔnwale kɛbaga minnu bɛ yen n'olu kɔni kun kɛlen don k'u disi gosi Kidal a caman ye 5 de fiyɛna minnu sera ka Algérien fan sɔrɔ olu taara ye maa minnu ye Mauritanie fan sɔrɔ olu taara ye minnu bɛ yen n'olu bɛ Kidal dugukolo kan hali bi olu y'u donfiniw bɛɛ lajɛlen falen samara ko tɛ ɲini a ko la fugula ko tɛ ɲini min ye u ka sensɔriw n'u ka minɛn tɔw bɛɛ lajɛlen ye u jɛra olu kɔ pewu ni kun o bɛ se ka kisi cogo min na o baaraw bɛ sen na o hukumu kelen kɔnɔna na min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye Élisée Jean Ndaw
ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka armée ka wulikajɔ ni pankuru ye o bɛ sen na mais kalo tile 24 n'o tun ye kunungo ye wolomasiri tabaw ye jɛkulu dɔw ye sa n'olu bɛ moto caman sanfɛ jema marabolo la ɲɔrɔ ale kɔnɔna na o la sa wulikajɔ ni cɛsiri ni jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o bamancuwalen ni wale kɛbaw farankan nalen kɛ tuma min armée y'a ka jateminɛli kɛ ka sɔrɔ ka min ye pankuru k'o bila sa k'u ka nin yɔrɔba ninnu ani dugutu ninnu k'olu caman kari k'olu ci ka bɔ yen pewu o la sa min ye nin yɔrɔ in ye a yirala sa k'a fɔ ko kimɛli kɔni kɔfɛ avion tɛmɛnen maa 15 su kɔni yera minɛn minnu tun b'u bolo o bɛɛ lajɛlen filenkolo cira k'o da kolonci min ye kɛlɛdagatigi ye ko a bɛ foli ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma wulikajɔ ani cɛsiri la don o don basigi ni lafiya o bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔna na cogo min na n'an bɔra an bɛ taa Sikasokaw fɛ yen Sikaso nin kalo in tile 23 sanumugu fɔlɔ kɔnɔna na a yera sa ko kibaruyaw sɔrɔla min ye Mali ka kunnafonidi gafe fɛ n'o ye lesɔri ye tasumaba dɔ k'o de wulila koyi tasuma in wulila yɔrɔ jumɛn maa dɔ de tun kɛlen don sa ka taji ka t'o sago yɔrɔ dɔ la a yɛrɛ ka sagona yɔrɔ la a b'a feere cogo min na bugunatigɛ tɔgɔ o ye YD ye taji ninnu caman sa a kɔni tun taar'u bila du dɔ kɔnɔ min ye barigon 7 litiri 200 b'a kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔ budɔn 25 ni litiri 20 b'o kɔnɔ n'an b'a fɔ ma ko 20 litiri budɔn ale tun y'o yɔrɔ sigi sa ka taji feere a yɛrɛ sago la don na don o don o la sa tasuma de kɔni nana wuli yɔrɔ in na min ye maa caman ka so jenina ko in senfɛ u y'a yira sa ko so 3 tugura ɲɔgɔn na olu kɔni jenina nka maa ni ma to waleya in senfɛ Sikasokaw fɛ wulikajɔ kɔni kɛra sa tasuma fagabaw fɛ n'o ye sapeur pompier maaw ye u y'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 17 fo nɛgɛ kanɲɛ 21 u ka sɔrɔ ka se ka tasuma in se sɔrɔ a la n'an bɔra yen an bɛ taa Kucala halisa Kajolokaw fɛ halisa Sikaso mara la kɔɔri sɛnɛnaw ka sango baara min kɛra u fɛ ɲinan san baara bɛna boloda cogo di an ka taa Kajolokaw fɛ yen min ye Folona 24 ale ye ja ni kumakan minnu sɔrɔ an ka jɛ ka olu filɛ. Union secteur des coopératives des producteurs de coton nanko ma USSCPCK Kajolo olu ye o ka assemblée générale ordinaire o ye o kɛ ka bɛn tarata don ma mais kalo o tile 19 Kajolo maison de jeunes na ni kɛnɛ in kan min ye union membre olu kun bɛ yen nɔ ka taa se u cakɛɲɔgɔnw ni o ye CMDT service de développement social CGR service agriculture BNDA kafo jiginɛ Sikov, Union Sikaso, Fédération Sikaso, olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ ni lajɛrɛ kɛnɛ kan. Lajɛrɛ kun ye min ye o ye ka se ka u ka bilan san 2025 o kɔnɔna na ka o jira maaw la ni u ye baara min kɛ n'u kun ye min boloda ka o kimɛli kɛ min sela ka kɛ min ma se ka kɛ min tola mun y'a bali solution ɲuman kan ka sɔrɔ a la o ye ninnu bɛɛ lajɛlen o ye o sarada. Jaw olu jirala ka ɲɛfɔli kɛ maa minnu kun bɛ nin kɛnɛ kan olu ye kuma ta kelen kelen bɛɛ y'i fɛla fɔ walasa kɛnɛ in bɛ se ka ɲɛ cogoya min na o la lajɛrɛ bɛɛ b'o la min kan union président Kajolo. Anw bolo jagoya de don parce que i bɛ baara fɛn o fɛn na a baara bɛ dantigɛli minnu kɛ n'i y'a mɛn i bɛna kuma don dɔ f'i ka tɛmɛ a dantigɛliw sira fɛ ni mɔgɔ caman b'a fɔ k'a sariya. La coopérative de b'a diyagoya ni san banna donc e bɛ kunaya bɔ k'i ka kundenw ye i ka kunaya bɔ kun ye san mun tɛmɛna min ye 2025 ye k'a daminɛ le 1er janvier ka na laban 31 janvier la donc baara minnu kɛra o kɔnɔna na anw bɛ ka kunaya bɔ de kɛ donc kunaya bɔ in bɛ boli fɛn dama dama kan a fɔlɔ sɛnɛ kadira kɔnɔna na. Aw ye gɛlɛya minnu sɔrɔ samiyɛ tɛmɛlen ani aw ye nɔgɔyada minnu sɔrɔ aw bɛ kun kila ɲɔgɔn na maintenant solution minnu bɛ ɲini samiyɛ nata kɔnɔna na aw fana bɛ jɛ aw bɛ k'o fɔ o yɔrɔ la donc filanan ye mun ye o ye anw ka sanni feere kɛcogoya anw ni CMDT de bɛ jɛ ka sanni feere kɛ donc an fana ye gɛlɛya minnu sɔrɔ o kɔnɔna na an ye o ɲɛfɔli kɛ. Donc nɔgɔmada minnu fana b'a la an y'o ɲɛfɔ ka sɔrɔ ka san 2026 ka bolidali kɛ o yɔrɔ la donc fan filanan ye jumɛn ye o ye wariko fan fɛ parce que n'i bɛ baara fɛn o fɛn na foroba wari mana kɛ cogo o cogo tɛmɛsiraw de b'a la
donc mun dira anw ma ni a bɛ fɔ a ma ko sɔrɔ fo i ka sɔrɔ cogoya ɲɛfɔ e fana ye a musaka cogoya min na donc e bɛ o musaka ɲɛfɔ donc o de ye anw ka bilan ye an nana o ɲɛfɔli de kɛ an ka Kayolo Mara coopérative de ye bi donc lajɛ kun tɛ o de ye. baara bɛ kɛ yɔrɔ min na ni sɔrɔ bɛ kɛ ni maa bɛ nimisi wasa aw k'a dɔn ko o yɔrɔ fana na o gɛlɛya dan tɛ nka gɛlɛya n'a ta bɛɛ lajɛlen union maaw olu sera k'u ka campagne dilan u yɛrɛ ye. parce que gɛlɛya ti ban an ye gɛlɛya sɔrɔ salon samiyɛ la d'abord jiko ma basigi bɛɛ y'a dɔn ji fana nana a ma na ka tilen ka tila ka na bali ka tigɛ depuis le 9 septembre ji tigɛra salon donc kɔsala dali ninnu bɛɛ ye gɛlɛya sɔrɔ mais o bɛɛ n'a ta sɛnɛkɛlaw y'u seko kɛ dɔ tun bɛ sɔrɔ a la mais min ye jadi yɛrɛ ye Kayolo Mara la o kɛra jasidi ko ni kɛrɛkan kura ye donc jasidi ka tiɲɛni o fanga de bonyana donc o de jouera an ka sɔrɔ kan comme n y'a fɔ bilan na cogoya min na an bɛ comptage capsulaire kɛ tuma min o y'a sɔrɔ an bɛ ja tigɛlen de don donc an ye bolodali min kɛ an tɛ tɔni 10,3 de ŋaniya donc mais anw nana mun waleya o la anw nana 10,7 ni kɔ waleya donc 100 la an ye 106 kɛ o la donc u bi mara ka cɛsiri de ko fɔ sinon tiɲɛni barika tun bonyana foro la exercice de fɛ donc mais u n'a ta bɛɛ mɔgɔw yi fanga fara ɲɔgɔn kan donc ka ɲɔgɔn dɛmɛ foro la u ye furaw san u yɛrɛ ye u ye nɔgɔ san u yɛrɛ ye walasa samiyɛ bɛ sauver cogoya min na sinon gɛlɛya dɔɔni tun bɛ salon ka samiyɛ la kosɛbɛ. an bɛ min faamu nin lajɛrɛ kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka baabu taw la min ye k'a dɔn ka fɔ président y'a jira k'u kɛlen bɛ ka bolodali minnu kɛ san nata kɔnɔna na o ye ɲɛfɔli kɛ o kan. bolodali la an ye hectare 23 an ye o de ŋaniya siri. An bolo o tɛ fanba ye mais an k'an ka bolodali digi hectare 1 sɔrɔ kan n'o ye rendement ye parce que hectare 23 nin n'i y'a lajɛ n'anw sera ka tɔni 1 ni dɔɔni kɛ a la donc an ŋaniya b'a la an ka se ka production kɛ a ka taa tɔni 24 la parce que ni rendement de ma sɔrɔ yɔrɔ caman bɛ kuma kɛ k'a fɔ ko Mali kɛra premier kɔɔri la donc mais o t'a dugumala dɔn Mali bɛ production bɛ se ka caya ka da kɛnɛko kan mais ni a rendement de ma bonya sɛnɛkɛla ka sɔrɔ t'a la parce que sɛnɛkɛla ka sɔrɔ bɛ lié rendement de la n'i ye tɔni 1 sɔrɔ hectare la ani min ye kilo 700 sɔrɔ donc i t'a sɔrɔ danfara bɛ kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔ niveau la wariko fan fɛ donc laɲini ye mun ye maintenant an ka se ka rendement layɛlɛ Sénégal ka sɔrɔ ka bonya hectare la o fana bɛ kɛ sababu ye k'an ka production yɛlɛ kosɛbɛ. Union secteur des sociétés coopératives des producteurs de coton de Kajolo u ka ni assemblée générale ordinaire in kɛra sababu ye k'a to maa caman bɔra kunpa na wa min ye maa minnu tun b'a kɛnɛ kan olu ye u ka nisɔndiya jira baara in a ɲɛna ka se degré min na n'i ye filɛli kɛ u ye bolodali min kɛ u ka waliyalen tɛmɛna o bɛɛ lajɛlen kan o la san nata kɔnɔna na u kɛlen bɛ ka min fana boloda u b'a nata k'a fɔ ko u ka sɔrɔ bɛ se ka tɛmɛ o kan ni bɛɛ lajɛlen ɲɛsiri ko nin bɛ kɛ sababu ye k'a to sɛnɛ ale bɛ yiriwa Kajolo Mara kɔnɔ. Sali labɛnw bɛ sen na jamanakuntigi ale yɛrɛ dɛmɛ ta ka don chauffeur ma min ye chauffeur minnu fatura 53 o somaw kɔni ye laya sɔrɔ ka malo sɔrɔ ale ni tulu yaasa cogo min na u bɛ se ka seli baaraw kɛ bagan feere 2,030 ani 300 o feereliw bɛ Bamakɔ kɔnɔna na ni y'a ta ko 18 ye minisiri min bɛ bagan mara ni jɛgɛ mɔko kunna sa ale y'i senbɔ a kɔnɔkɔrɔ kunun ko ka taa i ɲɛ da bagan feere yɔrɔ ninnu kan DNPA n'o y'a ka bolofara dɔ ye olu tun bɛ kɛnɛ kan baara in bɛ to senna sa k'a daminɛ sa min ye mɛkalo tile 20 a bɛ kuncɛ mɛkalo tile 27 o ye sali dugusajɛ ye a bɛ ka kɛ Bamakɔ yan tugun a bɛ ka kɛ an ka marabolo cogoya kɔnɔna na cogo la a kɛ kun ye sa mɔgɔ bɛ se ka saga sɔrɔ sɔgɔnda cogo min na sɔgɔ min bɛ fɔ u la kosɛbɛ minisiri y'a jira sa ko ɲinanta kɔni min ye saga 30,000 ani 250 o de faralen don ɲɔgɔn kan ka baara in bɛɛ lajɛlen kɛ Bamakɔ ta ye 12 ye min ye a ka ɲɛmaw n'a ka baarakɛ ɲɔgɔnw olu bɛɛ lajɛlen tun b'a nɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u taara Sabatɛrɛ ale la Lafiyabugukaw fɛ yen ka taa Sogonikɔkaw fɛ a waati y'a sɔrɔ sa sanji musumusuni kɔni bɛ ka na de nka o bɛɛ la minisiri n'a ka maaw u ma taama bɔ a dɔgɔkɔrɔ min ye bagan maralaw ni baganjuraw ye olu minnu tun bɛ kɛnɛ kan yen maa dɔ ale kɔni nana sa ka bɔ Jemakaw fɛ yen
n'o tɔgɔ ye ko Dawuda Golfa a ko ko ale ye gɛlɛya sɔrɔ sira fɛ min ye ka b'u ka dugu la ka se ka jɛma dugu kɔnɔna sɔrɔ tiɲɛna lakanabaliya ye kosɛbɛ nka a bɛ foli ta n'u ta ka ɲɛsin ɲɛmaw ma sabula a selen jɛma dugu kɔnɔna na escorte o y'a ta n'a ka baganw bɛɛ lajɛlen ka na se fo Bamako ko wa k'a ka d'a ye n'a bɛ segin a ka segin o cogoya kelen na f'a ka dugu kɔnɔna na baganw kɔni bɛɛ lajɛlen sera ka Bamako sɔrɔ min ye Musa Si ye ale n'a ka baganw nana ka bɔ Ɲorodi Sahɛlikaw fɛ yen ale nana ni saga 500 ye a ko Ala barika la ale kɔni nana lafiya la sabula baara sira fɛ kɔni ale ma degun foyi ye Ala ni sɔrɔdasiw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ka na ni a ye Motikaw fɛ yen fana bagan feere bɛ sen n'a ye i n'a fɔ a daminɛna Mali fantɔw fɛ cogo min na sa o fana baaraw daminɛ n'a ye nka bagan maralaw ni bagan feerelaw bɛɛ lajɛlen da bɛnna ko kelen min ka Moti marabolo kɔnɔna na o ye tajiko gɛlɛya ye taji sɔrɔli ko y'a to min ye bagan kɔni ma se ka sugu sɔrɔ i n'a fɔ a ka d'u ye cogo min na nka o bɛɛ n'a ta wolomasiri taba ye wulikajɔ min kɛ o y'a to sa bagan kɔni sera ka na bi Moti dugu yɛrɛ kɔnɔna na kɛnɛ ka ye sa gouverneur ka conseil n'o ye Ablaye Daga Tera ye ale yɛrɛ ye kuma ta ka foli ta ne ka ɲɛsin bagan feerelaw bɛɛ lajɛlen ma maa min fana bɛ yen sa n'o bɛ ministre bɛ jɛgɛmɔ ni bagan mara hukumu na sa n'o ye Martin Kamate ale yɛrɛ fana ye kuma fɔ sa ka se ka ɲɛfɔli kɛ ko in kɛcogo la ani baara sigicogo la sen kan a yɛrɛ sa k'a fɔ ko Mopti kɔni ta ye fala ye olu ta misi b'a la han olu nana ni misi 3000 ye k'o bɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la sa Baɲangarakaw fɛ yen Douanza ani Tɔnbukutu olu nana o misi minnu filɛ nin sa u bɛ k'olu feere 24,000 ka se 50,000 ma o kɛrɛfɛ sa min ye baganw ye n'o ye sagaw ye olu b'a daminɛ 15,000 la sa ka taa se 24,000 ma Moti sugu kɔni a falen don olu ka baganw yɛrɛ fala an ka taa ninnu de ta yɔrɔ la koyi ninnu da falen don dɛ han nin bɛ kɔmusow ɲɛ jɔ u tɛ se ka on sont plus parler hein sinon Bamako taa ni ninnu u fɛn sa nka dɔw ɲi ti kwa a ko la dɛ nka Moti ta ninnu tiɲɛna bagan tulɔlen b'u bolo maa minnu ye bagan maralaw ye fala ye Moti minnu nana ko tiɲɛna ko fɛɛrɛ mun sigira sen kan ni ze ko ka to k'o kɛ han olu tɛmɛna poste la olu yɛrɛ m'a dɔn ko poste do yɛrɛ i ni sɔrɔdasiw bɛ ɲɔgɔn fɛ i tɛna dɔw la o n'o n'i jala don i n'a dɔw la Motikaw ko ka foli ta ka ɲɛsin ɲɛmɔgɔ ma ko nka ko k'o hakili to tajiko la sabula o gɛlɛyalen don kosɛbɛ yen ni sɔngɔ ani Tumutu ni Gawo olu de bagan sɔngɔ ka nɔgɔn ni bɛɛ lajɛlen ta nka fala ye yɔrɔ min ka di n'a bɛɛ ye o ye Menaka ye Menaka ɲɛ bɛ sagajigi min na ta a cayara cogo cogo a tɛ 20,000 sɔrɔ nin kɔni a ye nin tɛ tɛmɛ 20,000 ka Menaka sugu la foyi tɛ ni sogo tɛ o n'an bɔra yen i n'a fɔ an bɛ min dɔn an ka jamana kɔnɔ o ye maliden mun bɛ jamana kɔ ka fala ye olu de ka teli ka baara kɛ u faso la kosɛbɛ nka nin waati laban in na an ɲɛ b'a la k'a fɔ min ye funankɛni caman ye olu bɛ k'u janto u ka sigidaw la an bɛ taa samaya in i bɛ min dɔn yan Bamako kɛrɛfɛ o tɛ dɛ fala ye nin ye samaya filanan ye min bɛ Mali ni Laginɛ dancɛ la Kangaba mara kɔnɔna don min ye funankɛni dɔ ye Malamini Ture ale de wulilen k'i jɔ bi ko fo ka faso bɔ nɔgɔ la fala ye dugutigilakaw kabilatigilakaw musokuntigiw denmisɛnw wolomasiri tabaw min ye Malamini Ture ye ale ko bɛɛ lajɛlen k'a ka hɛrɛ la han a n'a ka jɛkulu n'a ka denmisɛnninw faralen ɲɔgɔn kan u ye baara caman de sigi sen kan maninkala kɔnɔna na nin waati in na wulikajɔ ni cɛsiri ka jibondenw sigi sen kan farikolo ɲɛnajɛ kɔni o ti kɔ tigɛ fiyewu min ye seko ni dɔngɔ ye Mali ni Laginɛ k'olu kala ɲɔgɔn na baara o baara bɛ yen n'o kɛra Bamako yan u yɛrɛ b'o ɲɔgɔnna sigi ye dɔgɔtɔrɔsow balandugukaw fɛ yen fala ye o ni samaya ni ɲɔgɔn cɛ kɔ dɔ bɛ yen a ye min ye pɔn sigi o sanfɛ yaasa degun ka se ka ban dugudenw kan cogo min na ji k'o di maaw ma maanifinw ka se ka lakana sɔrɔ baaraw ka se ka kɛ même u ka kasobon kɔnɔna na a ye fɛɛrɛ sigi sen kan o kasobon fana bɛ se ka larawuli cogo min na min ye Malamini Ture n'u b'a wele ko Mala fala ye bi bi in na sifin min don a bɛ Bamako yan a kɛrɛnkɛrɛnnenya la a sigiyɔrɔ kɔni ye maninkala kɔnɔna ye wa ani dugutigiw de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ani denmisɛnw ni togodalamaw yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na k'i t'i sigiyɔrɔ la a kɔni ko maanifin i bɛ min kɛ i k'o k'i sɛbɛ la n'i y'i jigila maaw kan maaw ta bɛ ban nka n'i y'i jigila i yɛrɛ kan o de ɲɔgɔn tɛ wa fana denmisɛnnin minnu b'a bolo fala ye a bɛ k'u dege jɛgɛminɛ la a tɛ k'u dege jɛgɛ dun na dɛ yaasa u yɛrɛ ka se k'u jɔ u kolo la k'a kɛ mɛ maa nɔfɛ ten e tɛ tɔnɔ sɔrɔ ale tɛ foyi sɔrɔ i ni mala tɛ baara kɛ
f'i ka kɛ maa ye maa min cɛsirilen maa min bɛ wuli ka jɔ kɛ i bɛ se ka dɔ k'i yɛrɛ ye i ni mala bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sabula maa kelen sɔrɔ t'i sɔrɔ ye n'an bɔra yen an bɛ taa faransikaw fɛ yen fala ye gima national kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye sinima jabɔ ko ta na sira fɛ kanikaw fɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ jabɔ la fɔ dɔw ma ko long métrage film minnu ka jan dɔw bɛ olu ye court métrage ye minnu ka surun min ye an ka abibu danbele gima national festival de Cannes ale senfɛ sa jasurumaw o ɲɔgɔndan fana tun bɛ a la ale jouera sa Guadeloupecaw ka Bruno Ari Galian o ka jasuruman dɔ la jami ko sigiyɔrɔ jɔlen tɛ fala ye sans ban fixe min ye ja in ye gima de bɛ a kɔnɔna na ale ni maa wɛrɛw nka a yera k'a fɔ ale ka ɲɔgɔlɔn kɛcogo a ka sinima bɔ ja bɔcogo a sen tacogo n'a ka kuma fɔcogo fala ye jasuru fɛn fɛn tun bɛ gima kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye o la sa minisiri Mamu Dafe ale bataki bila sa ka gima fo k'a waleɲuman dɔn a ko nin kɔni ye Mali sinima bɔla bɛɛ lajɛlen de ka jɔnjɔn ye Kani ni b'o fɔ fala ye a b'an hakili jigin an ka cɛkɔrɔba la n'o ye Sulemani Sise ye sabula ale fana ye jɔnjɔn caman sɔrɔ kɛnɛ in kan ye nka anw ka ɲɔgɔlɔnbɔla ka se ka se sɔrɔ ka taa nin kɛnɛ in kan ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ a fɔlɔ o ye gima national ye min ye gima yɛrɛ fala ye a y'a ka baaraw daminɛ kɔtaba national la Mali kɔnɔna na yan a sen fɔlɔw ka to ɲɔgɔlɔn na a y'o baaraw k'o la o kɔfɛ sa a yɛrɛ ye jabɔbaw sigi sen kan ka fɛɛrɛ kɛnɛnɛw sigi sen kan ka dɔ fara a ka dɔnniya kan ani Mali jabɔla caman ani farafinna jabɔla caman ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ Peter Brook o dɔnnen don kosɛbɛ nanzaralakaw fɛ yen Usman Sembène ala ka hinɛ a la wɔlɔfɔw fɛ yen Cheikh Umar Sissogo Abdramane Sisako ani ninnu ye baara kɛ jaw caman na gima yɛrɛ ka taama sira n'a ka baara kɛcogo o bɛ misali bɔ bi sabula n'a taara k'a yira diɲɛ na k'a kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye a y'a to fana ja in yɛrɛ o fana kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye han o la sa Abibu national gima an b'a fo nin waati in na n'an bɔra yen fala ye an balimamuso a n'an kɔrɔmuso n'o ye général de brigade Kani Jabate ye n'a bɛ Kulubalilakaw ka sigi la fala ye ale ye bataki bɔko ye n'o ye gafe ye gafe in bɛ tali kɛ mun na a yɛrɛ ye baara minnu kɛ a ye cɛsiri minnu kɛ maanifinya ni adamadenya hukumu kɔnɔna na Kani yaasa ka se ka gafe in yira bɛɛ lajɛlen na sa kɛnɛ sigira sibiri tɛmɛnen école de maintien ale ni bulonɛ bɛ tɔgɔ dalen don min na o kɔnɔ ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye minisiri bɛ muso ni du ko kunna ka taa se sɔrɔdasi jalatigibaw bɛɛ lajɛlen ma ale ni a jɛɲɔgɔnkɔrɔw Famara Berete ale fana tun bɛ kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ an ka jɛgɛw filɛ. Kɛnɛya tigilamɔgɔ muso wolomasiri taba cɛsirilenba k'a daminɛ jalafitinin fo ka se generaliya ma a ye cɛsiri ni wulikajɔ bere ta kosɛbɛ jɛnatigɛ kɔnɔ fo ka taa se maanifiya sinsinni a ka ɲɛnamaya fanba kɛra ninnu kan yaasa ka fɛn to sifinnakaw ye o bɛ se k'u ɲɛ jɔ yɔrɔ mun na ani ka misali ta wulikajɔ baara ni cɛsiri kɔnɔna la o laɲini de kɔnɔ médecin général de brigade Madame Kulibali Kani Jabate ye nin gafe sɛbɛ ni k'a tɔgɔ da une battante humaniste ni ka gafe in dayɛlɛli kɛnɛ bonyana karama ta k'a sigi an ka jamana muso den ani denbaya minisiri muso kɔrɔ ni somɔgɔ caman tun ye ekɔli karamɔgɔ ye ekɔli karamɔgɔya ye ko ba de ye ne ye fɛn caman dɔn u fɛ bon fo ka se n ka don sɔrɔsiya la n ye mɔgɔ ye ni mɔgɔ ye baara kɛ n ye fɛn dɔ ta a tigi fɛ parce que ni ne bɛ conférence kɛ ne bɛ fɛnw fɔ mais mɔgɔ minnu bɛ n dɛmɛ k'a kɛ n bɛ fɛn caman ta olu fɛ parce que n'i y'a don i kun na ko e bɛ ko bɛɛ dɔn ne hakili tɛ fɛn bɛɛ dɔn mɔgɔ kelen tɛ fɛn bɛɛ dɔn donc ne ni mɔgɔ ye baara kɛ n y'o détaillé chapitre 10 de don et puis n ye muso dɔw ta minnu ye kobaw kɛ par exemple Buktu b'o la bon diɲɛ n'a muso b'o la yadɔ diɲɛ n'a muso dɔ bɛ yen a tun bɛ marifa de charger mugu kɛ kisɛ la k'a di kɛlɛkɛlaw ma kolɔn nalen u y'a den faga ka to a kɔ la mais a ma kɛlɛ dabila o photo b'a la fɛn dɔw don ne b'a fɔ pour que an komɔgɔw k'a dɔn parce que t'a dɔn. Une battante humanistique gafe kolobon karli kɛnɛ kan général Kani ka denbayaw ani maa min ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ promotion fo ka taa se maaba wololen caman minnu caman ye seeralikanw kɛ ka ɲɛsin musow ye wulikajɔ mun kɛ jamana in ye yan'a ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la. An ye école de médecine de kɛ ɲɔgɔn fɛ an donna école de médecine na nin y'a san 52 ye n'i y'o fɔ ça ne rajeunit pas mais kabini 74 fo sisan n'i y'a ye ne bɛ nin salle in kɔnɔ yan c'est parce que an bɛ ɲɔgɔn fɛ livre ni non seulement la jeune génération
n'a fɔra jeune génération denmisɛnw sisan génération min bɛ sisan olu kan ka kalan hali minnu ye an yuru bɛɛ fɛn na an minnu n'an yuru ye san ye a livre ni a bɛ nafa se bɛɛ ma. muso duni denbaya minisiri muso tɔgɔ la a ka maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan u y'u ka nisɔndiya yira bawo ko gafe in nafa ka bon kosɛbɛ wa a bɛna sira jira mali sifinnakaw la. ka foli kɛ ka se général Kane ma médecin militaire ale min danaya ta ka di an ka minisiri n'o ye muso ka minisiri ye k'a fɔ a ye k'a ka kɛ a ka livre promoukarali denba ye o ye bonya belebele ye k'a da minisiri kan minisiri yɛrɛ tɛ yan nɔ a bɛ mission de la o de kama a yɛrɛ ma se ka kɛnɛ kan donc a tɔgɔ la minisiriso yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la musow ni denw ni denbaya ka minisiriso tɔgɔ la ka foli kɛ k'a ɲɛsin général Kane ma a ye baara mun kɛ nin ye baara belebele don. an b'a la k'a fɔ nin kɛnɛ in kan tasi bila kɛra ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma minnu bɛna kɛlɛ daga la hakaja général d'armée Sadio Kamara forobajaw tali ani ka dédicace kɛ gafe kan olu kɛra ka baara kuncɛ. ayiwa fala in n'an bɔra yen maliyɛn minnu bɛ Atlanta Georgia kaw fɛ yen n'olu ka ɲɛmaa ye Mamadu Balo ye Balo a ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ale yɛrɛ ka denfaya kɔnɔna na sibiri nata u bɛ dɔgɔkun min sigi n'o ye denmisɛnnin kalan ekɔlidenw ka dɔgɔkun tako 4nan ye o denfaya o taara ka kalifa ale la wa u bɛ min fana kɛ sa n'o ye graduation ye ale bɛ kɛ ni Ala sɔnna ma kalo tile 30 ni kelen o bɛ kɛ min ye u ka semaine ye ko in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa yira k'a fɔ ko tako 4nan n'o ye semaine l'étudiant ye Mali denmisɛnnin fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ kalan na États-Unis u bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka layidu di ɲɔgɔn ma k'u bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ Georgia Atlanta kaw fɛ yen tako 4nan in kɛnɛ kan sa u bɛna taa baro sigi kɛ min ye seko ni dɔnko tɔgɔla su k'o fana sigi sen kan farikolo ɲɛnajɛ o bɛ a la ka taa yɔrɔ sawulenw lajɛ n'o ye visite touristique o fana bɛ a la min ye surafana dun ni tilelafana dun o bɛɛ lajɛlen labɛnnen don ko in kɔnɔna na min ye Balo ye sa a ko a ɲininen don denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen fɛ maa mana nin kibaruya mɛn fala yi États-Unis kɔnɔna na jɛ tɛ kɛ ni maa si toli ye kɔ han sabula kɛnɛ min don a bɛ sigi san o san min ye graduation kɔni ɲinan y'ale san 3nan ye denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye k'olu waleɲuman dɔn o sago 3nan ye nin ye semaine nin ye ale tako 4nan ye n'o ye semaine l'étudiant ye o fana ye baara belebeleba ye u bolo min ye an ka maa minnu bɛ États-Unis Mamadu Balo an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn wulikajɔ ani cɛsiri la don o don o b'an taa Bɛnɛnkaw fɛ yen Bɛnɛn jamanakuntigi o ye Romuald Wadani fala yi ale ka sigili kɛnɛ kan a yira k'a fɔ IES jamanaw ye maa bila ka taa kɛnɛ kɔnɔna na min ye anw ka jamana minisiri ni jamana cɛ ni minisiri n'o ye Ablaye Diop ye ale tun bɛ ko in kɛnɛ kan Burkinakaw ka minisiri min fana b'u ka jamana cɛ siranna bɔ minisiri ko kunna o fana tun bɛ yen Niger ale ye wasa don a yɛrɛ ka jamana premier ministre la n'o ye Ali Mahamani Lamini Zani ye an'u ka maa mafalenw caman olu taara kɛnɛ in kan maa lakɔlɔsibaw y'a yira sa k'a fɔ ko IES yelen kɛnɛ in kan ye k'o bɔra Nigeria yɔrɔ Nigeria yɛrɛ ka vice président o fana tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Kasina ye u ka nafolobatigi n'o ye Ali Dagote o fana tun bɛ yen nin waati in na sa min ye yɛlɛma min kɛlen filɛ nin ye k'a bɛ sɔn ka na ni sɔnnɔgɔya ye sabula maa min filɛ nin ye nin waati in na Bɛnɛn kunna nin ye ale yɛrɛ wari baara a b'o de ɲɛdɔn kosɛbɛ sɔrɔ minisiri ni wari minisiri a tun b'o de kunna Bɛnɛnkaw fɛ yen a fana dun y'a jira sa ko fo wulikajɔ ka kɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma Bamajɔ ni wale kɛbɔ bɛ se ka kɛlɛ cogo min na Jinim ni Al-Qaida k'olu kɛlɛli baaraw kɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma nka Niger ta fanfɛla kɔni baabu bɛna ta min kan kosɛbɛ o ye tajiko ye kuma tɛ Senekojikaw olu fɛ yen yaasa taji baara min kun sigira sen kan o bɛ se ka kɛ yɛlɛma bɛ se ka don o la cogo min Nigeria ale bɛ k'i sen don a ko la yaasa ni jamana fila in u ka ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ ka se ka sigi ka fɔ kɛ ka bɛn ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la degun min bɛ yen o ka bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ o laɲiniw o bɛ ka kɛ Nigeriakaw olu fɛ wɔlɔfɔw fɛ yen olu ka politiki ko a dagaba wuli daminɛna ko kura sabula olu kɔni ta waati ni waati a bɛ bala ka ɲaga min ye sen ye minnu jɛra ka fanga ta fala yi olu b'a fɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ nka yɛlɛma senfɛ sa premier ministre a fɔra ko ale ka baara bila pewu a n'a ka minisiriw
hukumu kɔnɔna min ye Basiru Jomayi Jakari Fayi ye a fana kɛlen tɛ k'i sigi koyi a wulilen don k'i jɔ ka wuli ka jɔ cɛsiri kɛ ka maaw ɲininka yaasa fɛɛrɛ ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Usmanu Sonko fana n'a ka maaw fana sigilen tɛ a yirala sa k'a fɔ ko n'Ala sɔnna a ma sini Usmanu Sonko sigili kana wasabulon kɔnɔna sabula député don o baaraw bɛna kɛ yan'o cɛ maa min bɛ bi ni ale bɛ députéya kunna n'o ye Elhaji Maliki ye ale ko k'ale ye walan sɛmɛ ko yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min nka jateminɛlikɛlaw y'a yira sa k'a fɔ k'a ka walan sɛbɛn min ye El Maliki Ndiaye ka walan sɛbɛn ye ka bɔ wasadenyaw ɲɛmaaya la bi ko bɛna na to Usmanu Sonko ale ka yen ta kalata don ni Ala sɔnna a ma min mana na bɔ a kɔnɔ an na o da maaw olu tulo kan sifinw ka ndolati min bɛ senna Marokokaw fɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko Coupe d'Afrique minnu maa minnu denmisɛnnin minnu si ma san 17 sɔrɔ Mali ale bɔra tulo na kunun ko ani Senegalikaw tun bɛ ɲɔgɔn na ndolati banna 1-1 na penalty t'a na sa Senegal sen jara olu ye 4 don anw sera ka 2 dɔrɔn de sɔrɔ ka don o b'a yira sa k'a fɔ ko Mali kɔni sen bɔra tulo na Côte d'Ivoire fana ale fana dasira kunun ko Egypte fɛ 4-1 min ye Maroc fana ale fana ye sen sɔrɔ ka taa demi-finale olu bɛna na daminɛ sinikɛnɛ ni Ala sɔnna a ma nka Mali ale kan ka taa Qatarkaw fɛ Coupe du Monde na o bɛ daminɛ novembre kalo tile 19 ka taa kuncɛ décembre kalo tile 13 kunun ko farafinna ŋanaw n'o ye champion d'Afrique ye Ligue des champions ale finale fana dasira segili sabula t'a la Afrique du Sud kaw tun ye 1-0 kɛ Marokokaw ka sɔrɔsiw ka tɔnjɛkulu la segili la sa a kɛra 1-1 ye o b'a yira sa ko ni ndolata 2 bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a kɛra 2-1 ye o bɛ min ye Mamelodi Sundowns ni ale CAF président yɛrɛ ka tɔn ye n'a kɛlen don k'a denkɛ bila tɔn kunna nin waati in na ko olu ta ye coupe ye fala ye ko Mali tun tɛ jɔnjɔn kɛnɛ kan sa ninnu de ma Sadu Batiya Mamelo ne yɛrɛ i y'a fɔ an ɲɛna dɛ ne tun t'a dɔn ko Brésilien don koyi kunun ko ye bi min don e m'a ye wa cɛ y'a ta n'a se tontondo ye i b'a fɔ ko a bɛ k'a fili kɛrɛfɛ jaa u ka furajalankerola bɛ kɛrɛfɛ Mukena ninnu bɛ Afrique du Sud bɔlɔntɔnnaw de ye fala ye n ko ninnu bɛ jouer équipe nationale de fɛ u bɛ Afrique du Sud équipe nationale mɔgɔw de joueurs de ye o la ale y'a furajalankeru 1-1 Marocains yɛrɛ kɔni kun jigi bɛɛ lajɛlen bɛ penalty ka filanan dir'u ma u y'o fana ta gardien y'o minɛ u ka bi fana donna penalty ta ni penalty de senfɛ min ye Mamelodi Sundowns ne y'o t'a siɲɛ 3nan ye ka coupe in ta sa nin y'a siɲɛ 3nan ye dɛ parce que nin y'a ka ko jateminɛ est ce que coupe kun t'ale yɛrɛ de bolo kɔrɔlen coupe kun b'ale de bolo Ala sɔnna a ma min ye farikolo ɲɛnajɛ in kɛnɛ ka fala ye ko Mali tun bɛ yen hali n'a sɔrɔ an kun tɛ binjalan kan an kun bɛ tribune na o la sa min ye Mamelodi Sundowns ka ndolata in kɔnɔna na ko min ye Seydou Keita n'o y'an ka Seydou Bilen ye CAF maaw ye invitation bila ale ma a ka ye kɛnɛ kan Seydou taara wa min ye jɔnjɔn bɛ ka di tuma min na Seydou tun b'o ko kɛnɛ fana kan kɛrɛfɛla fana fɛ sana min ye Segu Masire ye n'ale 11 créateurs maaw ka tɔn ɲɛmaaba ye fala ye ale fana tun bɛ ndolati in kɛnɛ kan yen 11 créateurs ɲɛmaaba n'o ye Segu Masire ye an b'a fo kosɛbɛ sabula an kun ye ɲɔgɔn sigiɲɔgɔn ye k'an to kiledu la min ye cɛ in ye fala ye nin cɛ sirilen don dɛ maa cɛ sirilenba de ye nin ye danaya kama saw kɔni ale wele a ka taa ni maa mafalenba 2 tun bɛ Mali ale tɔgɔ la min ye kafu ale retour final la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin bɛ dan sigi tilegan in na laseli la laseli min dira ma Ana Jara Fala Keyita ani ne yɛrɛ fɛ a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta